Foli ni tanuni o bɛ di magazine du Mali filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila aw ka flash info kɛnɛ kan. Bakurubaya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali ka ɲangini sɛbɛn min kɔni kun bɛ ka taa Faransi contre la Abdoulaye Diop n'o ye ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale ale kɔni bɛ k'i banba o kow kama hali sisan walasa ka audience sɔrɔ conseil de sécurité yɔrɔ la l'ONU kɔnɔ. Ka kuncɛli kɛ nin bakurubaw la nin kunnafoni kɔni minɛla ka bɔ faamaw yɔrɔ la min bɛ nisɔndiyali ko fɔ faamaw ka bolo kan terroriste contre la n'o ye banbagaci wale kɛbagaw ye. Komi n y'a fɔ aw ye bakurubaw kɔnɔna na cogoya min na nin ko in kɔni ale bɛ hali sisan Mali ka ɲangini sɛbɛn min kɔni bɛ ka taa Faransi contre la o ko de hukumu kɔni kɔnɔna la ministre Abdoulaye Diop ale kɔni wulilen do k'i banba hali sisan walasa ka se ka audience sɔrɔ conseil de sécurité yɔrɔ ONU kɔnɔ parce que a bɛ k'i banba ko hali sisan ko Faransi de kɔni kun bɛ ka banbagaciya kɛ wale mɔgɔw kɔni jukɔrɔma don wa k'a kun bɛ ka Mali fana espionner a ko tuguni ko Faransi de kun bɛ ka Mali ka sanfɛ sira n'o ye espace aérien ye ko Faransi kun bɛ ka o fana violer la o ko kɔni kɔnɔna la Faransi ambassade ale wulila n'o ye Nicolas de Rivière ye ko nin ko ninnu si kɔni tɛ tiɲɛ ye ko ka d'a kan ko Mali bɛ ka galonda Faransi la sinon ko nin ko ninnu si tɛ tiɲɛ ye. Ministre Abdoulaye Diop bɔra o ko kɔnɔ tuguni ko ni Faransi b'a dɔn k'a tɛ ka fosi kɔni dogo k'a k'a ka accord di n'o ye jɛ ye k'a k'o di walasa audience ka se ka sigi ka accusation ko ninnu kɔni bɛɛ walawala. Nin kunnafoniya minɛla ka bɔ DIRPA yɔrɔ n'o ye armée ka kunnafoni di yɔrɔ maaw ye u ko armée kɔni k'a ye maa 30 bɔɲɔgɔnko de kɔni neutraliser banbagaci wale kɛbagaw la wa ko kalo in tile 8 n'o ye octobre kalo ye ko armée sera ka engin explosif dɔw fana saisi ale ni matériel dɔw kalo in tile 11 armée sebaya sɔrɔ banbagaci wale mɔgɔ dɔw la Nara mara kɔnɔ wa ko octobre kalo in tile 17 fana ko u sela ka banbagaci wale kɛbaw dagayɔrɔ 2 n'o ye base ye u sela k'o fana ci Masina mara kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kalo in tile 21 tuguni ko armée sera ka fo maa 10 bɔɲɔgɔnko ka yɛlɛn o sanfɛ k'u sera k'o fana interpeller jamana marabolo dɔ la fɛnɛ n bɛ dugawu kɛ hali sisan Ala ka sebaya nɔgɔya armée ka dansigili kɛ nin flash info la nin ye kunnafoni ye ale ni dɛmɛ ɲini fana ka lase an balimamuso ana an ba n'o ye Jɛnɛbu Bagayogo ye ale kɔni a fari man d'a la muso min don den 4 de b'a fɛ wa cɛ t'a fɛ fɛnɛ bilen a cɛ ntanyala a bɛ san 2 bɔ bi muso in kɔni fari man d'a la wa a ma dɛmɛbaga fɛnɛ sɔrɔ an bɛ dɛmɛ ɲini kɔni na ka lase a ma ni maa min kɛra personne de volonté an b'aw deli fɛn fɛn bɛ se ka muso in dɛmɛ a ka aw ka dɛmɛ lase an ma an b'a lase aw ma. Ne kɔni sɛgɛnna balima cɛman tɛ ne bolo n facɛ banna n bamuso banna n ba ma cɛman sɔrɔ n cɛ sara denmisɛnninw bɛ n bolo balo tɛ n bolo n man kɛnɛ tɛ se ka n yɛrɛ furakɛ n bɛ so kɔnɔ yan ɲinɛ y'a san 2 de n bɛ so kɔnɔ yan n man kɛnɛ jigi tɛ foyi tɛ n na Ala ni kira ni mɔgɔ ɲumanw kɔ mɔgɔ ɲumanw kɔni n'u sera k'an dɛmɛ o bɛ diya n ye. An bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ banabaatɔ ye wa Ala ka dɛmɛbaga ɲuman fana ɲɛsin a ma nin de kun bɛ dansigili kɛ aw ka bi flash info la aw k'an bɛn magazine du Mali sanfɛ.